Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko o di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na aw fɛn fɛn de bɛ sa ka fɔ aw sɔgɔlen don an na an bɛ foli ko o di aw ma kosɛbɛ ko balalen o bɛ ko sudalen sa an kun ye 18h pile de fɔ nka wagati in na a cogoyaw kama an bɛna a daminɛ jamukan politiki kɛnɛ don jamukan in a sigira Mali kunnafoni TV ɲɛmaayaso fɛ sa yaasa ka jamanadenw k'u bɔ kunnasiri kɔnɔna la politiki ko n'a nasiraw la ka daminɛ société civile fo ka taa se bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔw la k'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kumada d'u ma o bɛ se ka jamana in ka a kunkanko ka a fɔ cogoya min na sabula bamananw b'a fɔ ten tɔ ko hakili o de bɛ tile kɔlɔn sennen k'a ta ka bɔ tile la k'a bila suma la n'a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten maaw ni maa caman ye hakilina di jamana ko la a ka ca Ala fɛ jamanajɔ min ni an b'a sira kan Malikura ko min ni a fɔlen don don n'a nataw la a bɛ sabati bi an ka maa welelen o tɛ maa dogolen o ye bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye sa n'o ye convention pour le Mali Docteur Alaye Bokoum ale de b'an bolokɔrɔ bi yaasa ka se ka masala jamana a kunkanko kibaruyaw kan kelen-kelennin minnu mana kɛ jamana kunkanko la ka se k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan bi Alaye Bokoum a b'an bolokɔrɔ yan docteur i ni wula. Oui, bonsoir, comment ça va? Mali kunnafoni et tout le monde nga foli b'aw bɛɛ. Kosɛbɛ a diyara n ye i nali diyara n ye sabula i bɔra tagama la sisan ka wuli ka na an ka kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo la docteur i bɛ bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛma a bɛ fɔ fɛn bɛrɛbɛrɛtɔn min ma ko CPM yala a bɛ dankun jumɛn na bi a ka état de santé o bɛ cogo di an bɛ don min na i ko bi ɲani an ka don babu kɔnɔna la. Foli bila maliyɛn bɛɛ la ka tasi bila kɛ an ka mɔgɔ minnu taɲana dans la recherche de minnu bɛ ka an ka lakanaw n'an ka fɛnw kɛ kosɛbɛ ani mɔgɔ minnu bɛ Mali ko kɛlɛ la que Mali ka bɔ bolo la nka foli fana bɛ aw ka directeur général n'o ye Amadou Diallo ye kosɛbɛ Amadou Diallo ye mɔgɔ min ye n b'a dɔn a mɛnna n b'a dɔn a cɛsirilen don a diyara n ye baara professionnel kɛli de ka d'a ye kosɛbɛ ale ye réseaux sociaux daminɛ mɔgɔ caman ye nga ale ma sɔn ka don fɛnw caman de la voulu vraiment être dans le véritable système de la communication ça se voit aw ka ni studio cɛɲi kama kosɛbɛ fo kosɛbɛ a diyara n ye CPM ye ne ɲininka la CPM c'est la convention pour le Mali kosɛbɛ bamanankan cɛɲi la bien vrai que ne ka bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ cɛncɛlama de don CPM kɔrɔ ye maliyɛnw bɛnkan c'est-à-dire maliyɛnw bɛnna min kan don min na u k'o kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛnna kan ko vraiment nin ko in an kan ka wuli ka jɔ k'a la an bɛɛ bɛ sigi ka bɛn a la k'an ka nin wuli ka jɔ kɛ c'est pas obligatoire que e b'i ka jɛkulu la ne bɛ n ka jɛkulu la mɔgɔ wɛrɛ b'a ka jɛkulu la k'an bɛ an ka jɛkulu bila ka na o tɛ mais don min an bɛnna kan k'an bɛ nin kɛlɛ in kɛ CPM dilanna don min na yɛrɛ o ye le 9 octobre 2021 kosɛbɛ a dilanna fɛn min kana don min na Macron Emmanuel bɔra ka an ka ɲɛmaaw dɔgɔya k'a fɔ ko c'est des enfants de deux coups d'état a ma bɛn an si ma donc an bɔra ka CPM dilan o don an ni cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ni mɔgɔ kalalenw mɔgɔw kodɔnnaw minnu bɛ bololabaara la bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka réunion ba kɛ tila ka lancement kɛ le 9 octobre et je crois que kabini a kɛra an kɔni bɛ wuli ka jɔ la ni Mali ko kuma fɔra yɔrɔ yɔrɔ an b'an jija CPM bɛ jɛgɛjɛgɛ nka an ye fɛn dɔ privilégié CPM kɔnɔ o jumɛn c'est-à-dire que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u ye jɛkulu kɛ u bɛ birifini sama ka na olu fan fɛ ni fɛn fɛn bɛ kɛ fo k'a bila ɲɛmaya la fo tɔgɔ de ka fɔ ko mutu de ka bɔ u bɛ taa yɔrɔ mɔgɔw sigi yɔrɔ bɛɛ ka fɔ CPM mɔgɔ caman bɛ yen mun b'a fɔ et à l'extérieur et à l'intérieur an ka kɛlɛ taabolo ni fɛn kama u b'a fɔ k'u bɛ fɛ k'a sigi olu ka kɛ CPM représentant parce que an bɛ baara min na u ɲɛ b'a la mais an b'a f'u ɲɛna non CPM fana bɛ na don jɛkuluba dɔ kɔnɔ an k'a to fo ni jɛkulu in sigira don min na mɔgɔ mɔgɔ bɛ changement ko la Mali la i ka jɛkulu tɛ bonya ka tɛmɛ M5 RFP kan a n'a hakili la mɔgɔ mɔgɔ ye jɛkulu ko kuma fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ M5 hakili la kan a tɛ tɛmɛ o kan donc o jɛkulu bɛna baara kɛ n'o hakilila ye a bɛna wele ko force du changement bon peut-être que tɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a la mais en tout cas changement force donc n'o kɛra don min na donc CPM y'i inscrit o kɔnɔ CPM ma sɔn ka taa ne ɲɛ bɛ jɛkulu kura caman na minnu wolola a tɛ san kelen bɔ yɛrɛ minnu bɛ ka fɛnw sigi yɔrɔ bɛɛ ni taabolo de don mais parti politique kun bɛ fonctionner cogo min na fɔlɔ u bɛ k'o de imiter ka ladege k'o parti ninnu remplacer an dun ɲɛ b'a la ko min bɛna kɛ Mali la parti politique kun bɛ baara kɛ cogo min na u kun bɛ yiriwa cogo min na u kun b'u sigi cogo min na
ko be de na yelemo kono parce que malien ko parti politique yu sege politique bara yu sege c'est vrai que politique bara ateta oko mais faut que politique bara ka ke bara chenyuma bade donc amode kono bi mais je crois que CPM bo bara la au-delà CPM ko kuma te fo kabin ni jekulu ni boli banu te ite CPM ko kuma me kosobe anyo jatemne ko la kosobe docteur ami nyiringa e bora takama la sisano segu ko feno ini anga fanga nyama no docteur Shugel Kukala Maiga ina ale kumentu on fait yala iye munye ibisega mula kale malidenw ye tagama yere hokum konnala bon Shugel Kukala Maiga moye mi ko do damene malla je crois que mo ya laje juguya borala malien be afrique be dien be yoni chekelen kuni ni ma kuma kame ya mangutume ni ma mangutume ya ka kewali parce que kabini M5 folo ni na nyogon don yende an kunte nyogon don ko sobe mais M5 kele kono nya ya be barake chugumina comité stratégique là tu ba uba wele ko meneur d'homme ya kore mo mi se ka ke debe bébé tagama sanfe akero moy et puis fana mo mi be hakilaw do bo ni abato fu be ka kuma ale fana ba hakiladi ni be jena ni miye ale bo walia awale ko kenyuma fenfere fana be mo mi do na ye fenfenke abato malien ka bo akalam ko nin ko inkera nin ko be min lañini deke nin ko be ken ciugula donc engrais la ñogona et be ya don ni ku femiya kunya soro était dans le burnout donc kuma mina sigira kana yana ma ala barakala bi ankera mo ye munu yo kuna foni soro posobe parce que engrais lembe ñogona do ya yo kuma boy je crois que be yo mais mo min do kabina yi ñogon do M5 la vraiment ni gerla ciugela ni ma jantu do avec ko no kabe e kelen di faté mo ko to fe quoi mais mo min do abe be valeur do abe be mine ciugo do abe be makara ko abe be fana il a besoin de tout le monde parce que mo min do ani be ka je ka hakilaw di ñogoma wala ba do abe mu faté fidi corona na nabe ta mission chamana mo be ne yalla ko ba ko ya parce que amateli kan no me kan bla yoro la ama fe ma bene invité parce que mo te état fonctionnement ciugo de don état la ni be responsabilité bi e bulo ni dalemba la ika ibena ta feminke ibise ka mo dama do sugandi mo fla mo saba mo dura abise ka temo kan yere ka fo bon akadiye ni tigi nunu ka ke ikrefe ako ke wati numu chama be ibado numu nunu hakilima bon ko sobe uba obene attaquer ka fo ere à quel titre be tu chogel ko à quel titre be tan yor la quel titre comme si be nyina ke chogel wonne ba ambe malioy bon na hakilla ko ne ka présence be fendo nye abe éviter problème tala bon ni yoro ina sigu an yo kuma fo de 1 premier ministre ara ko chamande kama yenno atara fana la ko do beno président yere de kanga tawla mais ayo remplacer parce que ambe ba don bi anga président mimbe ambe be ka makara kosobe anti fa ka déplacer kosobe alere fana kuma chama manda e déplacement chama manda parce que pour lui kuma e politique mo de ka baray ale tay ka ko ka ke walia ka ko ke walia et je crois que tchogel ye mo mi min fana ala barkala anana avec a joro fa ni remplacement fengen fen donc antara fendo de beno mimbe le ko festival du Niger c'est vrai que festival du Niger mo do dia initié dafi d'ailleurs abena bali mo la do mena ba initié en combe jeune chambre là moi j'étais le président de l'OLM de Nyono, c'est-à-dire organisation membre local de Nyono au Kera dans les années 2005 2006 2007 bon allez à initier ka fo mo ka nyogon soro ka festival do aussi le fleuve Niger tellement est sérieux kala aya tabala ayi occupala parce que comme hôtel Barrow ne fait que donc ayi ni fait nous be de fara nyogon ka tla ka siko ni donc do la ka Ségou bi fois Kera l'emblème de la ville de Ségou et puis à Kera l'emblème du Mali donc jamana de do be c'est voir ni courage bula ni jamana ya ye kube baramena kango demala o de Kera Ségou o de Kera avec le festival du Niger donc premier ministre tara ouverture ke après Anto Fana a invité il y avait aussi une ibado mo chama hakilla ou nyeba la Absimi Beka château avec un groupe électrogène ou avec les trucs avec des mots chama de les vivres social qu'on a avec forage chama ka donc c'est des dizaines c'est des centaines avec fin Fana ka to des ambulances des trucs mais allez kelente primature Fana Beka doke mo wero Fana Beka doke
mais n'i y'a jateminɛ communication bɛɛ tora Assimi bɛ ka min kɛ et c'est normal donc maintenant comme mɔgɔ caman hakili la Assimi dun ma baara d'ale kelen ma a ko bɛɛ ka misali ta ale kan donc ni min bɛ se ka min kɛ yɔrɔ min na o ka dɔ kɛ donc o hukumu kɔnɔ je crois que primature ye u ye wari minnu tigɛ ka état ka fonctionnement nɔgɔya ka wari minnu économiser a kɔnɔ ou bɛ se ka dépenser ka kɛ u ka dépense ye mais u y'a privilégié ka économie k'a la je crois qu'ils sont partis jusqu'à 100 milliards économie 100 milliards donc milliards 70 ɲɔgɔn dira armée ma a tɔ ninnu fɛra fɛn dɔ la sira dilanw ni fɛn caman kɛra la dɔw fana 5 milliards bilala au niveau de la primature pour les œuvres sociales au kɔnɔna na je crois qu'il y a 146 kɛmɛ ani 46 fɛngɛ château parce que château fana tɛ ɲɔgɔn i b'a dɔn Assimi ninnu bɛ château min dilan cogo ninnu bɛ ka min dilan château caman tɛ kelen ye dɛ parce que i b'a sɔrɔ château bɛ dilan c'est vrai mais château dilanli kɔnɔ a bɛ kɛ de façon k'a ka kɛ quelque chose de pérenne et puis activité wɛrɛ bɛ se ka da la cogo min na musow ka baara misɛnmaninw bɛ se ka k'a la donc nin n'a ɲɔgɔn na mais an taara yɔrɔ min ta inauguré n'o ye Zanbugu Zumaira c'est très spécifique parce que dugu min don tellement jiko problème donna dugu in na fo ka don adamadenya yɛrɛ kɛ cogo la n'o ye furu batoliw ani furu kɛliw furu dɔ bɛ sa parce que ji taga bɛ muso sɛgɛn furu dɔ bɛ tɛ se ka kɛ parce que n'a fɔra ko n bɛ na furu ka taa nin dugu in na dɔrɔn muso dɔ bɛ ban parce que ji ko problème bɛ yala corvée muso bɛ sɛgɛn kosɛbɛ bon donc Zanbugu ka inauguration de kun kan ka kɛ pour que mɔgɔ ka ye nin n'a fɛn ninnu o yɔrɔ la moi j'ai beaucoup apprécié parce que premier ministre ko mɔgɔ b'a fɔ ko a bɛ ka Assimi concurrence ko concurrence tɛ président fila tɛ Mali la koyi président ye kelen pewu de maintenant concurrence tɛ mɔgɔ ni président fana cɛ ala de b'a dɔn fana kabini nana je crois qu'il y a bara min kɛ pour que mɔgɔ ka dɔn ko Assimi de ye kotigi ye bɛɛ b'o dɔn ale tɛ taa ka segin na oui docteur i ye o yɔrɔnin mun fɔ maa caman bɛ yen minnu b'a yira i ye k'a fɔ ni Choguel ye château jɔ minnu kɛ parce que nin t'a château inauguré ko fɔlɔ ye a ye dɔw inauguré nka mɔgɔw ye nin kumanin fɔ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka président yɛrɛ de concurrence an bɛ don min na concurrence t'u ni ɲɔgɔn cɛ a y'o kuma de jɛya o a ko concurrence tɛ mɔgɔ ni président cɛ o jango ale nka n'ale ni mɔgɔ kan ka mɔgɔ min imiter i ka président min bɛ baara ɲuman la n'i y'a imiter fɛn ma fisa n'o ye donc k'a y'a imiter bi a y'a imiter sini parce que Assimi de y'a yir'u la k'u k'ale imiter o bɛɛ bɛ se ka min kɛ bɛɛ bɛ se ka sacrifice min kɛ bɛɛ k'o kɛ donc ale comme o fɛn conférera la o dɔrɔn tɛ fana yɛrɛ il y a des et puis Zanbugu ta dɔrɔn tɛ ne y'a f'i ɲɛna ko 146 de bɛ na kɛ seulement ɲinan ta san wɛrɛ ta fana dɔ bɛ yen Assimi fana bɛ san wɛrɛ ta fɛ il est parti jusqu'à dire que village caman bɛ na ji sɔrɔ o kama moi je crois que c'est ce qu'il faut waati dɔ kun tɛmɛna wariw tɛ taa ni cogo la et la deuxième chose c'est quoi c'est des ambulances qui sont en train de donner un peu partout et puis u bɛ ka tricycle c'est-à-dire u y'a lajɛ handicapé ninnu hali handicapé bɛ choisir cogo di i sigilen dɔrɔn i ka numéro n'i tɔgɔ bɛ taa a banna i t'a dɔn i welela numéro yɛrɛ taara min kama dɔnbaga ko t'a la voilà dɔnbaga ko t'a la il se promène selon pouvoir nin bɛ baara la mais a ka lujɔra kama a tɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc u y'a tɔgɔ na numéro ta donc à Bamako je crois qu'il doit avoir une distribution je crois que c'est 70 région de la 20 Kayi Segu ta kɛra kɔsa in na kuma min na an taara souveraineté retrouvée kɛ c'était 50 ani fɛn caman ambulance ani fɛn ani donc ça veut dire que c'est une façon de montrer seulement que Assimi bɛ dynamique min kɔnɔ olu fana donna o dynamique kɔnɔ et u bɛ ka Assimi de dɛmɛ o ko in na ani ka maliyɛn dɛmɛ surtout donc concurrence ko kuma tɛ fɛn wɛrɛ tɛ mais a fɔbagaw kɔni fɔbaga jugu kɔni n'i ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ u tɛ dɛsɛ kuma na donc tu vois non mais o ko in de kɛra donc maintenant i ko an taara mun kɛ tuguni et symboliquement bibina an bɛɛ ko Mali kura de bɛ yen donc ko fɛn dɔ de kɛra Segu maires de farala ɲɔgɔn kan je crois que c'est ils ont appelé ça un truc de balançant c'est 4 maires maintenant u ye avec le concours de festival ni parce que san o san n'i bɛ don Segu sa i ɲɛ bɛ monument belebeleba dɔ bɛ fo mɔgɔ bɛ taa photo ta o festival kelen de y'o monument initié o ye monument wɛrɛ kɛ mais o ye monument wɛrɛ kɛ tuguni k'a yira an bɛ contexte min kɔnɔ an b'a dɔn jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ ka an ka siya kɛlɛ ji da ni ɲɔgɔn cɛ tu vois fulaw ni dɔgɔnɔw bamananw ni fula burdamɛw ni kɔrɔbɔrɔ n'importe quoi u bɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ pour que an ka communauté bila ɲɔgɔn na mais exemple dɔ de bɛ yen fulakɛ dɔ de bɛ yen tellement fulakɛ in ni bamanan jɛra f'a delila ka Segu mara san 3 je crois k'a tɔgɔ ko Yɔrɔbari ne yɛrɛ kun t'a histoire dɔn honnêtement nin yɔrɔ in de la nin don de la ne y'a dɔn ja Mali histoire i bɛ don o don i bɛ taa kalan na donc o fulakɛ in
Biton ka mɔgɔ ladiri de do biton ka mɔgɔ danaya mɔgɔ de do maintenant biton talen sa o kɔfɛ tellement biton ya yira k'a ni fɛngɛ u taara ka taa ka yamaruya da ka taa sigi yɔrɔ dɔ la min tɔgɔ ko Pelikana donc ale de kɛra yen dugutigi fɔlɔ ye ka tila ka mara fana kɛ fo Pelikana kaw tellement a ko jaro ye f'u y'a wele ko Pelikana kanuba ɲuman donc a tɔgɔ yɔrɔ yɛrɛ tununa u b'a wele ko kanuba ɲuman mais kanuba ɲuman in fula de do da tɔgɔ ko yɔrɔ bari maintenant u taara ka ale ka fɛngɛ ils ont fait un monument n t'a dɔn monument fɔ cogo di bamanankan na ka fɛn dɔ dilan ka yira ko yɔrɔ bari delila ka kɛ fula ye fula min ye bamananw mara bamananw yɛrɛ cɛ la bamananw ka yamaruya kɔnɔ o kuma in fɔli bi a bɛ mun nafa an ka autorité i ɲɛ b'a la u ma taa an ka légitimité traditionnelle i ɲɛ b'a la bi n'i taara dugu o dugu la dugutigi ni tɔw tɛ kelen ye drapeau b'a ka dugu kɔnɔ dugu ka du sanfɛ et puis médaille b'a bolo et protocolairement ni fɛn fɛn kɛra il a une place spéciale donc ni u bɛ k'a yira de ko mara bɛ daminɛ so de ani an ka ko n'an ka tabiyaw kɔnɔ donc nin fɛn sugu ka fɔ bi tuma min na mɔgɔ bɛ fɛ k'an ka siya kɛlɛ kɛ k'a yira ko Mali a ka histoire b'a permettre ka nin kɛlɛ ninnu ban parce que sinsin bere pisi yɔrɔ banna k'a fɔ ko kabini ala ka Mali da c'est vrai mɔgɔ bɛ kɛlɛ royaume bɛ kɛlɛ dugu ni fɛnw dɔ bɛ kɛlɛ mais il y a toujours des choses aussi qui expliquent dans l'histoire que an delila ka an bɛnnen do kuma bɛɛ donc premier ministre profitera o fɛ k'a ɲini commune bɛɛ la k'a ɲini fɛn bɛɛ la u k'a ɲini commune bɛɛ ka wuli maire ninnu ye ni hakilila min sɔrɔ tan ani fɛngɛ mɔgɔ minnu ye festival ni organisé olu fana ka lajɛ u ka yɔrɔ la mɔgɔ minnu ye histoire baara kɛ minnu ye nafa sɔrɔ nafa dɔ kɛ min bɛ se ka lakali u ka sigiyɔrɔ la u k'o tigiw yanga o b'a to denmisɛnninw bɛ bɔ histoire kalama u bɛ tagumasa ɲɛnamaw ta ils prennent des exemples de mun suivi et je crois que an y'o fana inauguré quelque chose très symbolique voilà donc nin n'a ɲɔgɔnnaw de taara n'a ye et nous autres là aussi an bɛ profiter ka do jama cɛla ka kow ɲɛ dɔn problème minnu bɛ ani fɛn fitini donc n'a nana an b'o compte rendu kɛ k'a di premier ministre ma. O diyara n ye an bɛ lamɛnbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko ani docteur Alayi Bokoum an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi wulada in na yaasa ka kuma jamana kunkanko kibaruyaw kan docteur an bɛ wagati min na i ko sisan bi ye tɛnɛn a fɔra a kuma fɔra a mɛnna k'a fɔ ko Irisiw fɛ yen nɔ Sergei Lavrov n'ale ye Irisi kɔkanko minisiri ye k'ale kan ka na an ka jamana kɔnɔna la yan yala a ka nali a nafa dɔ bɛ se an ma yala maa caman bɛ yen nɔ minnu b'a fɔ ko an ka jamana kan ka wuli a yɛrɛ de mais a man ka sɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka bɔ jamana dɔ bolo ka taa jamana bolo kumaw kɔni cayara nka hakilina jumɛn bɛ e yɛrɛ la docteur. bon hakilina min bɛ ne la an k'a fɔ maliyɛn fɛngɛ comment il s'appelle là Sergei Viktorovich non Sergei ouais je crois que c'est Viktorovich Lavrov ale yɛrɛ ye jɔn ye mɔgɔ min don ale de ye ministre affaires étrangères an ka ministre Diop bɛ baara min na yan kosɛbɛ depuis 2004 depuis le 9 mars 2004 ale de ye Russie ministre des affaires étrangères ye donc nin y'a 100 ans ani 9 ye ale de ye ministre des affaires étrangères ye président fɛn fɛn tɛmɛna kabini fɛngɛ ninnu kabini comment on appelle ça là Poutine ka mandat fɔlɔ après Medvedev ka nana après Poutine sigira ale de ye premier ministre hali bi yan'o cɛ a kɛra représentant de la Russie de 94 à 2004 c'est-à-dire 100 ans a y'o de kɛ ale de ye Russie représentant ye ONU la o 100 ans kɔnɔ a ye san 9 kɛ ale de ye sécurité conseil de sécurité i b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ hali conseil na dɔw nana peut-être an kuma bɛna s'a ma muso dɔ taara kuma Mali tɔgɔ la donc au conseil de sécurité fana a kɛra o ɲɛma ye président du conseil de sécurité de l'ONU pendant 9 ans bon yan'o cɛ yɛrɛ fana a kun bɛ baara la depuis des années 72 73 a tilalen école la u taara n'a ye Sri Lanka a bɛ kan caman fɔ a bɛ anglais kan fɔ a bɛ tubabu kan fɔ russe kan kɔni o y'a kan tan ye a bɛ Sri Lankais kan fɔ île Maldives a b'o fana fɔ voilà donc mɔgɔ min don mɔgɔ ba de don dans le système même de la gouvernance en Russie mɔgɔ ba de don et mɔgɔ min don fana a ka kuma bɛ lamɛn n'a ye min fɔ c'est comme une mémoire vivante entre la Russie et les autres pays a delila ka na Afrique fana n t'a siɲɛ fɔla ka na Afrique a nana je crois a taara en Angola a taara en Érythrée et puis en Afrique du Sud bon a ka na Mali la i ka question bɛ taa o de la
beba do Mali kelen ka indépendance ta Fatimina ne yɛrɛ mɔgɔ ye min bénéficiera Modibo Keita kuma mina ya fangata a yi ɲɛsi Russie ma dɔɔni c'est vrai qu'il était non aligné mais en Russie de yɛrɛ ka baara caman kɛ sur le plan de la défense parce que an ka défense nalen u ye accord militaire fɔlɔ signé ni Égypte ye mais accord militaire filanan mun dara ko kɛra ni Russie Russie ta cayara donc Mali ka armée fɛn caman kun bɛ kɛ mɔgɔ bɛ taa former yan nɔ u ka avion caman kun b'an bolo u ka fɛn après maintenant dans le domaine aérien aussi kuma mina la reine d'Angleterre avion dama Air Mali dila o fana na ani Russie kun bɛ baara kɛ sanu ko hukum kɔnɔ ani Russie kun bɛ baara kɛ kalana ni mɔgɔ min b'a dɔn et maintenant même si sur le plan voilà industriel Mali ni Chine de baara kɛ kosɛbɛ mais ani Russie kɔni ye baara kɛ partenariat kɔnɔ kosɛbɛ o waati donc bi kuma mina an y'a ye ni force internationale minnu nana kabini le plan an tɛ se ka don a la o ka jan kojugu parce que Sarkozy depuis 2009 ils ont tout fait pour que ka Mali minɛ Mali Nord mais pour des raisons géostratégiques mais oui parce que ATT de Kerache ka jo ka banko chamama donc Libye attaque nana boko non après maintenant ils sont venus en 2013 où président soro munu ka feke ou donna mal la mais au donné mal la fin kumba ni Russie où ya betien où dana ya ci an ñogon ci donc politiquement munu Mali gérer où Mali où Russie sera blanc sinon il était même question de faire les rails de Dakar jusqu'à Ntado yoro jumen ka Mali be ke ferroviaire mais là-bas Katana et Tanzanie parce que Mali ni Russie donc en tout cas ces derniers temps là Assimi nale ani Shogel nale ani anga gouvernement Mimbembi ou dira qu'il faut qu'on change de partenaire et antara nyeshi Russie et Russie yaye dandaya min kumbe Mali ni Russie tche be exemple kelen di arme do kumbe ou ele ko pichorka c'est des missiles sol air je crois au missile non kunte Mali a soro hali français tu vois Mali a soro très longtemps depuis le temps de c'est vrai qu'à Modibo Tlema kera Moussa Tlé mais France a soro peut-être 10 ans ou 15 ans après ñokona quoi munu metano mais quand la kana anga missile fana ko fenga ka secret di Rusuma ça c'est avec les ministres de je crois qu'Allah Kahina ministre Boubé Wati mais Russie a donc 600 avec la guerre internationale là Ukraine ni Russie ka kele ani la guerre géostratégique mondiale la géopolitique mondiale où ya famu ko nuye Mali to français au boulot ani américain boulot bon c'est pas bon pour eux-mêmes donc maintenant ou be ka nyesi Malien parce que wa autorité munu be bi danna be seka dawka bolo fa bi seka duma donc au-delà aya mais Russie ba donc Poutine ni président bete ko baw mais Poutine ni asim ko na fo chien à peu près donc et puis anga mission chamantara ube ko chamanke ani uluni malice même si les trucs de locomotives commerce sira là ou engrais dama di ou céréales do di donc vraiment et puis armu fana kabinian dona bi ala anga avion min bina ko armu sané anga armu sané ou ya remplacer ko sana mais et puis ko sana ube ka Mali armée comme il faut et je crois que ministre nalé yani nga nyina kuma na ko mbe yoro wulo fo koko kanga base Russie do daile gawo moi je suis d'accord avec ça et je crois que ni ministre ni nana c'est ça Mali ma seka fin fo Mali ma seka fin nyini ulu yara ma seka fin fo ou nana ou bena laje sur le terrain parce que technicien chama banga militaire ou kerefe ka barado ou demain do ba wele ko Wagner mais c'est des histoires donc et puis maintenant Mali ni Ulubi Seka Barake de façon plus proche et puis de façon plus concrète et de façon plus forte. Donc je crois qu'il y en a au-delà parce que nous avons en Mauritanie et puis Aleka et Nali vraiment nous on voulait faire une très grande réception mais le gouvernement est pratiquement en tout cas donc peut-être c'est de bonne guerre donc techniquement et puis politiquement donc on a sur le plan de la défense sur le plan alimentaire et puis Mali fait Mali qui est misalier au Corée mouillé ka fait chamanto alni jamana wera fait ka barake nuluye kosobe docteur amita diɲɛ seligi naani tɔnba bunakun kan I b'a fɔ I yɛrɛ da sera ma kuma daminɛ la cogo min na ka fɔ ko an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ ni ale Aminata Diko ye ale ye kuma caman fɔ diɲɛ seligi naani ka ɲɔgɔn ye ba kɛnɛ kan kumakan mun ni maliden fanba y'a yira ka fɔ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ yala e yɛrɛ b'a faamuya cogo di yan'an ka se muso in ma a kumana kene min kan ngo kene fo moy u ka fam je crois chaque 6 mois de dos je crois bien ou même si je peux me tromper ou 3 mois en tout cas sans qu'on ait chien fla ko
ONU be ni rencontre sugu kɛ ou be jamana dɔw ta jamana dɔw bɛɛ n'i ka fɛn de quoi donc généralement problème bɛ yɔrɔ min na u be rencontre de crise kɛ au niveau du conseil de sécurité mais seulement mɔgɔ kan ka u hakili jigi fɛn kelen na Mali ye plainte kɛ France contre la ni y'a kalo joli ONU ma wuli ka ɲi sɔgɔbɛ ka bɛn n'a ye u y'a kɛ jakuma bo ye maintenant ka Mali jalaki parce que u be mɔgɔ dɔ de bila ka y a un certain Alioune et mun bila ka n'a yan kana sɛgɛsɛgɛliw kɛ du pense du mois d'avril au mois de novembre donc le rapport dɔ sɛbɛn ka fɛn caman sɛbɛn a kɔnɔ et je crois que le Mali a bien fait o document ba dɔ bɔ i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ bi o jumɛn an ka ɲɛmaa ninnu minnu bɛ Mali gouverner bi ministre bɛɛ i b'u bɛɛ ta bɛɛ ka domaine kɔnɔ i se ye min ye f'u bɛ concurrence kɛ min ka baara bɛ se ka ɲɛ ni min ta ye quoi donc le ministre des affaires étrangères faut le saluer ici c'est le même qui était là du temps de IBK mais il n'avait pas les coups de franche a kun tɛ se ka baara kɛ cogo min ka d'a ye bi a kɛra mɔgɔba ye parce que les conditions s'y et a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ y'a valeur dɔn et an bɛ ka diplomatie min réussi c'est vrai les ANR ont demandé la réciprocité ceci cela mais honnêtement u bɛ ka baara professionnel de kɛ donc mɔgɔ ninnu ye enquête kɛ ka tila ka rapport kɛ n'o ye Alioune n'a fɛngɛ au nom de l'ONU u y'a répondre point par point enquête minnu bɛ kɛ cogo min na justice bɛ baara minnu kɛ u b'a fɔ malien ye fɛn faga donc u taara o kuma de fɔ ONU la maintenant an ka jamana fana taara yiru la comme u ka rapport b'a fɔ yɔrɔ min na ko ONU bɛ condition min na cogo min na Mali la bi ani Mali bɛ fɛ ONU présidence ka kɛ n'o ye MINUSMA ye kelenw tɛ donc MINUSMA bɛ forme min na bi a nafa bɛrɛ t'a la a kun bɛ se ka nafa sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ il avait un mandat robuste olu yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ la d'ailleurs u nana o de la o ou que résolution pour le 2100 combien de 2100 je me rappelle pas des chiffres mais en tout cas folo munu kera ils étaient venus dans ce sens là kata anga administration sigi yoro be katla kata ulu yere ka kele yere ke ni maraba jugu ya depuis 2014 kuma mina Musa maratara fengena anga mogo munu armée mogo munu tara do MINUSMA la ngo armu kuma mina anga fama tara kube armu mene MINUSMA ya ta ko nono c'est butin de guerre katla kadi emene la mogo katla kadi groupe armé donc c'est pour dire simplement que bibina anga autorité beka bara minke ils sont en train de montrer au monde entier qu'ils sont vraiment des diplomatie donc utara ira ONU la yana ka dinke mandat yelema et puis Mali mogo be mina odenie ou ya ira fana MINUSMA mako désormais anga autorité c'est-à-dire mogo siti se ka ambali qu'on survole notre territoire comme on veut et puis fana nous fana be bo asimi ya fa kuma na utara kuma kelende fo nous be feka boni avouer ka vilidron comme Bajambla ka ta chugo mun kadwe ka yala yoro mun kadwe Mali tina jeno tuguni nous be fen ko ulu ni Mali autorité de bata nyogonda bon do sono ma do ere tara kuma so ma do be talisira kan amay nun fennu donc MINUSMA ya 600 ko be ka bo aka kula kosobe bo kera aka kewalu kalama kosobe ni yoro ndela kunu na yaye awa kilibala kuma mena les 49 ivoiriens étaient venus Mali ye fɛn dɔ bɔ ka u ka Ivoire autorité bɛ ɲininka o k'u tɛ fɛn kalama kosɛbɛ a kɛra mɔgɔ dɔ de bɔra ONU la ko Salgado tɔgɔ dɔ si j'ai bonne mémoire k'a fɔ ko non ko ye Mali averti u tɛ min dɔn fɔlɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn ni ONU mɔgɔ ou bien puissance étrangère minnu kumana dɔrɔn Mali b'i da de u tɛ fɛn fɔ u k'o fɔ a tigi ka daluliya di u ye Mali contacté cogo min na a kɛra don min na u ye délai dɔ d'a ma n'a hakili b'a la délai tɛmɛna u ma se ka kɛ ngu y'a gɛn ka taa di bon nin de kɛra nin tigi fana na comme nin y'a siɲɛ fila ye fɔlɔ la utara ni Sadia Touré tɔgɔ dɔ ye ta kuma société civile tɔgɔ la ka sɔrɔ Sadia Touré yɛrɛ kun dɔnnen tɛ n'aw ko in tɛ a kuma dɔn et je crois qu'elle va plus jamais reprendre ça dans sa vie parce que a tɔgɔ bɛ to ana la a mɔdenw bɛ ni a ye janfa baara min siri Mali la a mɔdenw b'a mɛn et je crois que société civile bɔra ani mɔgɔw bɔra mɔgɔ caman ka condamné o waati u ma dan o ma ni Zeyna fana u taara ni Aminata Diko tɔgɔ in Aminata Diko in bɛɛ b'a dɔn bi mɔgɔ y'a faamu mɔgɔ min don a bɛ bɔ yɔrɔ minnu na a ye dɔnna ko in kɔnɔ cogo min na ko sera a ma cogo min na min bɛ ale ka jɛkulu ninnu ni MINUSMA ni mɔgɔ minnu b'a kɛ a bɛɛ fɛngɛlen don bon comme u ko société civile mɔgɔ de don société civile ye communiqué kɛ ko tiɲɛ tɛ u taara ni association min tɔgɔ fana association ma enregistré Mali la yɛrɛ jan k'a fɔ k'a taara o représenté donc u y'a bɔ cogo min na f'a ka ɲɛfɔ bon comme MINUSMA yɛrɛ y'a fɔ n b'o f'i ɲɛna officiellement k'a fɔ k'u t'a kalama mais min ye MINUSMA minɛ c'est que a ye document min kɛ au fait a bɛ comme si muso in ma taa n b'o fɔ malien bɛɛ ɲɛna bi a bɛ comme si muso in ma taa fɛn enregistré la de ka taa présenter comme si muso in taara
Maintenant, à enregistrer les amana que bon, halna angake, comme je ne suis pas sûr à 100% à Tara Namata, mais c'est comme chez Amata. Maintenant, ay enregistrement munuta, minusma adressé de Kousebene de Dougma. Tellement nos gens sont intelligents, ou yo yoroni capture, ou yo yoroni enregistré, ou yo yoroni mine. Donc, minusma doivent s'expliquer. Moi, je me occupe des droits de l'homme là, nous, comment il s'appelle là? Monsieur Andali. Ouais, Andali, mais il y en a qui Andali, tout le monde de Balao, Ngefa, donc Ngefa de. Otokondo, Angali là. Voilà, il est congolais, je crois. Donc, comment aller de Bokipa là? Bon, comme aller de Moro Sougandi Fana au nom de la MINUSMA, comme Moro Blakata. Donc, il faut qu'à Delula dit, à Delula Soromika, Foko, ni de Mali, société civile représentée. Pas Delula dit. Donc, à Wati de Dama, Moro de Minkalama, les gens pensent que l'État réagit comme ça. Non. L'État est Wati de Dama. Bon, à Koko, Nintara, société civile représentée. Delula Miyato, Aouyato, Akatakuma Mali, société civile Betola. Faut encore Delula dit. Ayo wele likewa ayo société civile moko wele wa ayo moko contacté wa do de afana kal de baker surtout que ou ya tenté numéro 2 c'est vrai que atigi to lembe sutura la folo mais otigi bana ubolo parce que otigi ba do kololo mimbe et puis moko chama mbe ibuye ube kuma fo abeki kono kutuka jamana fe non ou fe ko ka yela ube kuma gelema fu be fendoke mais atigu bana do bana ko baranko donc deni de sona katakuma elle a fait de l'usurpation. C'est-à-dire qu'à Yerek Bla, fait minte aller qu'à fin qu'on. Association Mintofo, au Mali, c'est pas enregistré, donc c'est pas une association officielle. Et puis il y a un galon de tickets, à un galon de montant, à Yerek Femia à tes familles. Donc elle a fait de la patridie, c'est-à-dire à Tarabara qui a patrie contrôle. Mais à tes mindons, Ninkosuku Niake, il n'en fait moro. Idombaga, idée, imodé, au toro djugoube tout il faut que ta diable parce qu'il y a jamana de jamfakata galon monton pour que Kolola a terminé d'enfana à cause de ce qu'elle a fait. Admettons que sini communauté internationale qui a décidé que ko djugo do nyasi malima ka kuma folen ko. Allez monsieur Kolola ko. Mais peut-être que fin de blala ni au blala ala de adombaye. Mais c'est que sur ce qu'elle a fait de l'usurpation, elle a fait du faux et mo miya demala ou te allez ka ko ka dogo naw. Moi, je suis là, on est là, au truc de débusquer là. Quand fois qu'on a nous donne la masse, qu'on a donné le Mali à faux personne non grata. Je crois qu'il reste moins de 24 heures pour qu'à Mali territoire comme. Après ça, qu'il y a boire. Docteur, il va faire Foko ou y a Dalunina fait Nyan ou Kafo à Mali. Oui, Dalunina fait Mouna. Qu'est-ce qui a été le critère de choix de cette dame? Faut qu'on ait de ni qu'on ni de Mali société civile représentée. Mali société civile a faux tiens. Je crois qu'il y a une grande organisation féminine qui faut au Loufana Kouta don. Kouta en fait Kato Amatou représenté. Donc à Taramoro me représente à Tsugandira Tsugodi parce que ni fait Tsugandi me mota. Ibu Sugandido. Ni kuma foka Tsugandira Tara société civile représentée ni koka Tara kuma Mali aller avec la famille ou bien aller na Tché ou bien aller Kelen Tokola. Mokote kuma folo. Voilà avec c'est-à-dire ici c'est la manipulation de l'ONU depuis le problème des choses là au pays. La manipulation de l'ONU a été faite par un individu au sein de l'ONU, donc au Moro de Tira. Donc c'est un langage clair qui a été donné à l'ONU. Et moi je fais partie des gens qui voudront minusma malwara ntashi ntashi sabana. Umata mochi, umata kuma mina moro bora gao ka fokuma benefendo. Mo malfachi dollar. Mais la minusma depuis lors elle n'a plus de trucs. Allez te seka na kuma fo. Au problème élucidé ou. Ulu seka na fokube droit de l'homme qu'on fait kuma fo an. C'est-à-dire que la MINUSMA est manipulée par la France. En gros, tiens de faux. Akuma Bedo, si vous pouvez assumer ou pas, mais moi j'assume. C'est-à-dire que Ambadon, je salue ici Abdelkader Maïga, avant lui aussi dans le parti où j'étais en recensé. Faut la hali gendarmerie là. Français de Béro de la Kuna Funi du Yoro Anga, armée de Djekoulou fait que réunion fait que. Heureusement qu'Asim nous n'a l'un des rectifications qu'elle nous nous bébois en 5 ans. Et on a dénoncé l'accord militaire qui a entouré la France de bonne guerre. Moi je crois qu'aujourd'hui, ni Mousso Nkoni vraiment, ni Malien Befé. Ikera Tcheo, Ikera Moussoyo, Jamana Kuka Gelenko Djouka, Foy Kani Blaka, Ika Jamana Jamfa, Foy, Imana Dimi Chugo Chugo. Moi je connais un ministre Mbato Foyambi. Yeya Ag Mohamed Ali. A Korake Fa Kelem Ba Kelem Fagara Lere. O Wati Ale Kouye ministrier, Django Sissoko, no Kera gouvernement, Ayanuka gouvernement Laban. Il était ministre de la culture, de l'art et quelque chose comme ça, du tourisme, je crois. Au Fagalis Yastro avec Mauritanie. Où il fait un bec à Kuma, pour qu'à Kuma du coup fort, parce qu'à Korake Fagara Mouna, parce qu'au Tara Kartinina ou Takana, faut élection à Kelleri. Bon,
Bourdame de do. Ni ni famille moko la de ka foko. C'est vrai que chacun est libre d'adhérer à ce qu'il veut parce qu'il a un frère qui est au MNLA, qui était au MNLA. N'a fora ko, mais allez m'a délicat parce qu'il a toujours été du côté voilà. N'a fora ko, il veut nous taxer ka foko Bourdame boy rebelle. Il be fengé. Imani faka chien flawa. Moko mi taraka élection papier de ta ko maliko do fo élection ka o ya faka o kama parce que ma djenay. Ministre a fora kaka kuma dugu fo malima ka to extra kala interview du Ninkoina. Ka te fengé mais avant qu'à akora ka faka fana il a averti tout même le président de l'époque. Ka foko way Ninkoyin be kan ni menace ke mo desera ka foko ka fakara. Donc c'est pour te dire simplement que mogodo de Malila, Jamana hier de Kadouye, abe Bourda Meuchela, abe Arabou Chela, abe comment on appelle ça là, Farafou, non, comment on appelle ça, Mounou Farafinedo, abe Flau Chela, abe Bozo Chela, abe Bechela quoi. Et l'exemple est que nous sommes été morofolo ou nous contacté. Ambe mogodo farado Mouni et Mali Blabi, Mounou Mbouka Barala. Amordo, ambe bodo sa, kuna foni Sirala obey. Kuna foni kuntan di la obey galontiga la do be obey kuma yelema mo do obey c'est-à-dire nta do mba fo tukumina adama dew mais kana jigi dowla parce que ayen sam bisa bake galon nambara janfa wari fu wari nogoma banka bambara la kisi ka sofo do ki balo donc niye mo ye mumbe keleke kaka nafolo do kelela kaka kuma fo kelela iba tigi nyengo ya iba fo ko namido iba fo ko wode antayo. C'est pour te dire simplement que Mali be jamana yoro minabi anga autorité te son ko sugu doma mogo niye ko doké. C'est pourquoi on a demandé à la femme n'a qu'à venir seulement justifier à quel titre abeta et puis à sugandira mogo munu tiela munu ko kaka tout délégué. On y na faire. On y il paraît que ukum feka on y na faire mais abulla ta do ministre la j'ai vu do ye plenty do akama yala ibo plenty kala mais je sais que où ye mogo wele kata nyon soro devant comment on appelle ça là, la MINUSMA. Bon, moi j'ai refusé de faire partie de ça parce que doye neve le connaît fana ka appel là, c'est comme Roba don jekunu neve. Gonte appel là c'est pour une chose très simple. Tu sais nibe kele là. Il dit ja, il ka jokele kana ki jala ki kele. Heureusement que faut ma boala ni jama wele fembe be jama la. Doyer be na ka tiene ke emi wele ke ya ke dabo ngani nyuma ya bara nyuma bade do. Mais cette affaire est déjà judiciarisée parce que vous comme Denis Ninakana explique au niveau de la justice. Bon, non Keraka, nous connaissons information mais sur au début. Non Keraka ban. Je crois qu'Angato au Katanya fait. Bon, Angata s'il faut diago il faut ministre qui dit faut non, on peut peut-être demander au ministre qui parce que nous sommes libres. Ambissé qu'à Fofanako ministre qui dit justice ou yo de Kefana. Donc mais moi je n'ai pas voulu m'associer à ça parce que n'ta do mo mena melia kono quoi. Wile baka nous ne boube do mo nyana maru do kele kala de mo tiko kele les gens comme Tahirouba, on ne peut pas hésiter que c'est des gens qui font une bonne lutte. Mais quand il faut qu'on ait Kamila, là, on est vraiment un Cyrano Yoronye, Masson Kafeng. Parce que pour moi, la lutte la plus grandiose aujourd'hui, c'est que le ministre Erdeka Kurukata et qu'on soit indépendant définitivement. C'est parce que tant que le ministre Beko doit bien se coquer. Et je suis d'accord avec ce que Tungara quand il dit que le ministre Kagé, il y a des mois, il le dit, il y a même des années. Et je crois que dans le consolement, bon, ni État Fanamake, État Baké Kundo. Parce que État de information de Kalama, État de fin de don, en demandant Gansan Tado. Donc l'État a des raisons que nous n'avons pas. C'est pour cela qu'Abissé Kafam. Kosobe, docteur Alaï beaucoup malheur et bambou korobi buladaina et politique kene au sanfalala. Docteur, ame domine ko bi dogokun temele sema a fo jakulumu mako sema nube mali koro enfant fait olu koni uye chef d'état-major au sigi ga klaka ka rejoindre finansiki yala amse ga fo nanzara wa fo tugumna c'est deux commandements dans un bateau amse ko fo mali kona ibado be fenkelen finyana ko donc ni bela chef d'état-major kun dubula. C'est des groupements armés, non, il disait. Dans tout groupement armé, il y a des chefs d'état-major. Au fin de, au toko drondé. Mais tu sais qu'il faut chef d'état-major du Mali de dos, de l'armée malienne de Fama, chef d'état-major de dos. Docteur, Jamana Konala, Mawere Kasso. Non, il va y avoir des Kumode. Mais fin qu'elle est finie. Nous, Wallah, c'est des ventres mous du Mali. Ça veut dire quoi? Le ventre, ça veut dire qu'on il va y avoir des Mourou de Morola. La plupart des temps, Mourou n'a pas de qu'on a qui qu'on a barré là. Parce que pour lui, au des cafés, même si moi je sais que les muscles viscéraux sont plus difficiles à traverser. Ça, c'est autre chose. Ni moumanounu. Tu sais, c'est maintenant qu'on commence vraiment à respirer. Et je crois qu'il y a même un jeune qui dit qu'il a respiré le Mali. Il y a un très bon titre de film que je salue ici. Et Anga Djamana, nous avons de permettre où il be nous be fara ñoko fenfe be ninkela la il be fara ñoko te moko keme flabo de A à Z tout moko keme flabo parce que même dans la communauté touareg ils sont minoritaires il faut le même touareg do kuma finyana parce que tu sais la décision de trahir ou d'aider son pays là et ne ala ne krache
pourquoi parler? C'est comme si ne borasi sankata anga yoro do nyini dron ka foko bon kene dugu flene mbake Mali ou bien ta do yoro do flene mboke Mali asa wadla tout le monde sait c'était michimi yoro de do bon na ko ka bo beke simplement parce que vous avez des gens sont venus vous dire non anga ninke et sur des problèmes d'ego abake ko indépendance indépendance il faut une histoire. Azawad masigi ni moko min ko azawad sigi lembe histoire culturelle kan ni ko tado ni a damina à partir de 2009 kana sa pardon depuis où a damina kuma mina avec leur histoire de rébellion là kanabi mais c'était pas un truc fondé dans l'histoire du Mali et puis normalement ni fait suku beke jamana deun avec cool de kama ou ku kali uluni alache ceux qui veulent ça là nous malfama blam nous tonaka foko diago ikaso ou be hali 1% bowa hali 1% utabo. Non, docteur, ni moi, maintenant, excuse-moi une minute. Et puis, deuxièmement, on veut baser accord de cas. Accord qui est là, ambado, malien ma délicatesse Algérie kakuma. Vous nous retenez. Ou tara ou sigi dron ka conclusion duma be itake. Ali addition min kera ou le moun faraka d'autres rutala. Mali e moun page moun ka 12 ou combien de pages bo ma faraka. Et puis beba da accord c'est fait pour 18 mois. Son application 18 mois donc c'est caduc. Et puis moun se venem accord kono beba do kona kera o Mali tlalide. Donc ou beka programme Sarkozy et Mounke pour annexer le nord du Mali depuis 2009 pour que anga uranium anga pétrole anga ji sanuma mimbe ani fait munumbe au kato dans leur cadre depuis 1957 programme OSRSI au ka walia aka tubolo et c'est pour cela que ou yemo dama do tawbula. Moi j'ai l'habitude de dire à Jerry Maiga awa kiliba la Jerry Maiga ala ka ina labi kosobe ay ñoko soro di non do la hôtel Omono hôtel Mifle Badala. Vous Jerry, vraiment vous là vous êtes c'est pas la peine ce que vous faites. Vous n'êtes pas sincère avec le peuple. Avec le peuple bougna, oui. Parce que avec le peuple là c'est faux. Au contraire, ayo Congo de Souma. Les Touaregs qui ont leurs animaux, les Peuls qui ont leurs animaux, les gens ceux qui sont dans leur local dans leurs locaux là, dans leur village là, ayo be déplacé au beka fembe ko na fulo be tiena fembe tiena anu bo shima benika. Même fenkele finyana. Nous ba utiliser bi pour scinder le Mali pour diviser à la Cana au demi. Moi, j'ai un ami à l'époque, les gens disaient c'était un peu il y a un peu longtemps. Ngoma nous, allez now seraka, et indépendance mais que now ya sera autant sera yere quoi. Autant sera yere, autant sera au ou le badon. Abuseka mi sera droit c'est le luxe dans lequel on vous met. Comme Ama de l'immobilier mauna. Ama c'est ka baraka ka village na maujo. Vous êtes dans la paresse, tu fais ka baraka intellectuellement comme au frère Tobe baraka ka bazo chukumina. Vous êtes en train de vous baser sur des frustrations qu'a fait Wili. C'est vrai, il y a eu des abus, il y a eu des choses. Mais ôté Samba et Kodjou côté Samba Vereti Kumbo. Maintenant au moment où tu vas voir, ils vont vous utiliser. Nous on va vous tuer par un petit palu. Au fin balani. Sans exception, on va vous éliminer tous un à un. Et puis n'a pas éliminé Fana, na famo éliminer Chokomina. Parce que ceux qui vous poussent à le faire là, ou you can follow ou you can faire besoin. Donc j'ai dit c'est inutile. S'il y a des frustrations, il y a eu des milliards qui ont été PSPDN, c'est combien de milliards? Au moins c'est 1000 milliards, un peu moins. Mais investira, avoir utarami, nga boule de bolo, ya moko nunde, anyama nunde, munu kumba kelo na fait, ou dia ke villa ou dia ke école sauvé, ou dia ke fembe, katana folo marafambe. Ils ont détourné avec tous les même les Maliens du Sud aussi. Politique bara de kuyoyo. Nous kuyo 1000 milliards be investi. Est-ce que ni femme munumbe kefanaka de la population ou de la iba donc population mokote. Dans tous les pays du monde sérieux. Ni mo willa kuka dusuma kasaira ko munu de la jamana kama aboki les écoles les trucs qui sont faits pour que awere naw kuma kala ni mali kuma ulu fa ube ulu bere fernu ka kala ube koroke mo munu ko kornu ube ulu yere ni mali kuma école ta avec les cantines avec le système scolaire du temps de Modibo Keïta les écoles nomades où les professeurs se déplaçaient pour aller voir les gens non kuma ke ulu be kalawa donc au kalayi ou kuna foni musoro ou kala musoro la obi se ko sara maliwa. Donc c'est pour te dire simplement que c'est le patriotisme qui a manqué et l'égocentrisme les a poussés. Mais on a tabé. Bibina, faut que les gens soient très clairs. Azawad c'est chimérique. Obiseka dit beaucoup parce qu'il y a une fois. C'est chimérique pourquoi? Parce qu'il n'y a aucune base. Aujourd'hui c'est une question de rapport de force. Follow. Francis Koumé, il y avait Barkhane, il y avait ceci, il y avait cela. Ni Minkoumana Obetanga armée mineka ou bolon autonomie. Moi je vais te donner un exemple aujourd'hui par rapport à l'armée malienne. Moi Obeta Moussa Maratara Samina. Armée Koussera Oulaou. Mais Mouvera de Nanaka Barak ou Tola. Non, Bebo ça. Et même malgré tout ça, il y a une histoire que les gens doivent connaître. Et puis il y a beau Mourbade, Mourbele Minte Galontique fait autant.
à quoi tellement l'armée était décidée Fukasegi. C'est pourquoi quand on a été séqué à Fomoro comme armée bourdiale à quoi tellement donc ils ont vu dans l'armée qu'on a contingent quelqu'un qu'on y va sur le là. Toi et moi on vient de la même famille. Ou va bon car ça famille quand flabé perdu c'est pas bon. Ou bien remplacer beta ou bien mourir black na des familles quelqu'un qu'on. Tellement ils étaient décidés parce que ou l'on hakila nous tarobé ça. Il y a de moro sero ma connaissait que ni hakila ni tarobé ça. Donc halu oyere kero wati ko Fukasegi. Ils vont rentrer, ils vont aller nous bébé ça au Bouka Barake. Mais c'est ici même à Bamako, ordre Boraka Fokuka Foinjo. Ibe eni militaire ou Chamambe Kuma. Moko Chamambe rebelle Nyamal. Ou badon. Armée malé meta foku entouré ka fo mato kufa kadro. Ou be ordre Soraya Dabla. Depuis le temps d'Alpha faut bien avec Ake. Akera présent depuis le temps d'Alpha jusqu'à depuis dans les années 2006 au temps de ATT autant de Ibeka Akera ou Bella. Donc c'est pour te dire simplement que anga politique moko yere de Mali jamfani ko inkon. Docteur ni moko mi la me oba miri ka foko fanga foite semala ngani jamana ko ba fenfe jatemne iba ye o a mamuru be wole o koba nchamana mune be na noye. Bon mune na noye parce que jamana ye jamana baye ko do be no farali nun fennu ulu fana anga nyama fana bo je gasisi. Et puis fana l'État étant une continuité, c'est vrai que moi quand même je pense que c'est caduc, donc on doit faire. Et puis en militaire, rappelez-vous, moi la première chose qu'ils ont faite, qu'ils vont appliquer l'accord d'Alger. Donc c'est pour vous dire simplement que comme vous mais en béba donc tigi là. Aujourd'hui, c'est impossible d'appliquer l'accord. Et puis, Mimba Balifana. Le problème, c'est que Mouya accord est application. Mais au contraire, depuis l'article 9, la Fora Kouka désarmé de Folo. On m'a délicat désarmé. Et puis, quand faut c'est mal. Fanga be c'est mal à Yorodjume. Parce que, comment par exemple, Moussa Maratara Samina 2014. Comment mina armée Tara. C'est intégration parce que toi y compris ceux qui avaient l'appui aérien rébellion qu'on avion tout boulot donc kodo de kera ka nga moko and bina jamfa de kono bi o jamfa intemblé c'est ça que ils doivent se dire o jamfa intemblé parce que mimbe na ke 600 € onu mimbe ani MINUSMA mimbe c'est pourquoi nous autres on demande que MINUSMA ka genka bo mal parce que nous tara parce que il va dans les lois internationales MINUSMA mo ala kunsigi ni magara comme si bagara djebe dema donc mais donc aujourd'hui il faut tout faire pour que le MINUSMA appuie Bobo. C'est le seul appui qu'ils ont aujourd'hui. Ou bien bara fin ou bien moi démontrer ça que tieni beta ou beta fengoken ou bien galon minda kata société civile fengede ou bien galon kelen takata MINUSMA sema nous fait nous segero. Ne MINUSMA boy comme MINUSMA armée ka sema armée bo ka Mali fama bo. Wallahi ça ne prendrait même pas 30 minutes. Ni mo wéré de métal. Mais par contre comme ils ont des alliés, et leur peuple le sait. Et puis dans tout ça, c'est ma représenté dans le gouvernement du Mali. C'est ma c'est ma cabinet là dans le ministre Boubolo. Ils ont 2 ministres, je crois, la plateforme aussi à 1 ou 2. Donc ça veut dire que, et puis au contraire, cabinet Mali est là. C'est vrai que le nord est moins développé que le sud parce que géographique est mais wallahi nous nous bénéfice min soro fangala ka profiter ni fangana na folo ni fenwe moi dala ni sidisu kele yake c'est vrai que c'est pas bon de parler en termes de sidisu parce que de mai ou fait ango de kefana et je m'excuse pour ceux qui l'entendent comme ça vraiment je retire même mes mots parce que comment il faut ka bo anda mai mais malien c'est comme je prends l'exemple de Sibiri Koulibaly né mon fo no ye troy il se base sur son diplôme sur sa tête. Oui. Malien be kalaminga yo de kalanke. Et aujourd'hui je crois que les PCA de la BMS. Donc c'est pour vous dire simplement que Adama Deyan Flenia angana un frère Mounoumbe Filla. Je crois que l'État est en train de tout faire pour pouvoir donc couler le Filla ou qu'on a donc fait là. Ah vous voulez le beurre, l'argent du beurre, l'argent de celui qui va payer le beurre et puis le pain dans lequel on va mettre le beurre à Beka qui a aucun détail. C'est ça le problème. Docteur Alisa sema hokumu konnala iba e ka fo sema yere marfaw bu bolo ame domne ko bi kelke minon fana bu bolo do wolente mala nga bololo kan ma chama do ya yira ka fo ko jamana kuntiki ko ne ultimatum lancé ka dondo yere fo ko ka soro wi marfabla yala ibe o bon marfabla ultimatum ne mo mais je sais une seule chose c'est que Asim Koniko kuma de t'attaquer Mali kolabli
Et ça, c'est la meilleure des choses et c'est la meilleure option. C'est-à-dire ko ubu fe malini uluka tasigi pays neutre do kono ibe ka kunya kuma damene ma ala ka hina ma desara ka walia parce que menace dama iba don politique de may quoi anga c'est pourquoi moi je comprends ni jamana don ko politicien nunu mo kana dana da ko tugu ni sobe e bolo kofi docteur yere politique mo ouais mais politique be nyoko nyako ni na généralité kuma de force pas la minorité moi je dans la minorité na fora ko idéom be kala na yoro dola so do bi bolo yoro dola compte bancaire do be yoro bolo na folo do bi bolo minti se ka kitay moko jugunu no munum bi bla barala ubo be kalama donc ni pousser ka ta yoro dola dro ibe senga bloquer se ka barake ou desera odila le premier ministre Shogel ko kala mayga kela ou desera odila Assimi na ka colonel Tonu parce que nous ko compte tout bolo janka ou ko Assimi te voyage Assimi te voyage moko mi te balikati donc tu vois aujourd'hui ils n'ont rien pour que anga nyema nunu bla pilori là quoi ka sega pression kuka donc comme ils n'ont rien donc nous fana malien de en tant que dalembala ko malien boko wallahi qui farnya mimbe nunna c'est pourquoi j'ai l'habitude d'entendre le premier ministre dire que Mali du ko ma fallait malien ma fallait armée ma fallait militaire ma fallait foshi ma fallait Mali tabolo ma fallait min fallait na o mo munumbe leadership la munumbe ka Mali gérer ke faru de nana ou benani adama don fana munun kuna funna bi parce que be fen fo be fen ko oni jamana don de ba fon nyoyen ni jamana don kan nafate siro sira kan baro barala o teke ni partenaire choix de partenaire de stratégie am feka anga armée ke chugumina am feka anga diplomatie ke chugumina am feka anga commerce ke chugumina ni tabolo anye choix minke ani mogo mimbake ni mogo mima jenoy ikasira anga sira ika non anga basi ni barawo barabeke ni malika yere tata kono no souveraineté anete et ça c'est au niveau même national aussi c'est pas les gens pensent que ni comment il fera avec seulement communauté internationale non même au Mali c'est pourquoi il faut remarquer une chose aujourd'hui candidat Jolde Kumbe munu kum fe ko be kay Mali président est-ce qu'il va dado ya do kunta dado bibina be matunu kelenkele mu yutunu mo muge mo muneni mo mi gushi jamana den ko la kununi jamana den ko hakili kereli c'est vrai que dobe jamfa sugu dola ou ben c'est pas moi kegoya sugu dola kata jekulu chama be sigibi ibu poitolo yani wari dongo do be yoro activité bal activité dobe pour que c'est minimum 100 millions mais bu yo activité do ke ambi dans 2 semaines ou activité reke donc mo ko de buko ado rebe hali barala ali bi maliko fena ah ouais abe ya chama de be mo to fo de mindro o be ta jekulu chama sigi nambara kona ku deun ou deun teru deun ou deun muso ou deun chaw ou teru voilà ka fendo sigi ka to rek ala minte ulu to mo ulu ba ko fe donc mais ni be jeyelen do malien yebi c'est pour cela je dis aujourd'hui malien jekulu munu be ka forke ci ayena aka do for de changement ni changement de kadawi auti se ka fo changement kadawi ko ciogel mandawi ou bien qu'on a changement kada ko Assimi mandayo ou bien ni kada ni mandayo non ceux-ci là sont ensemble on doit tous être ensemble mo be baraka ki be baraka Assimi tokola ni ko chogel mandi wallahi be yere chogela et puis il faut voir les dignitaires qui sont derrière eux il be fait nous taruka jekula la dignitaire folo munu kumbe wari tié balo ceux qui bénéficiaient des gros marchés ceux qui bénéficiaient du vol de la tricherie ou de beaucoup ulu de beto ko fewna fana jama munu norlembula munu bana barama munu be namiya ni fena ulu de buka jama chaya c'est tout ah oui donc fort du changement be ka créer donc be kana dola c'est tout moi c'est tout ce que je lance comme appel ame lamba la donna saka fokani docteur alay bokum ana le de be nyogona saka masala jamana kungo kibaro kan docteur ni atakala ame domne ko bi ni sain 2023 o élection sain kalafili koni ni atakala parti politique chama meno munu ya ira ka foko geleya ube no sabula laben munu kan ke ya saka ta kalafili la référendum ni fenwero la ko ala ben chama masawati ko mauvaise volonté ko be gouvernement la yala ibo okuma confirmer yere politique mo mais fait que les finina bibina je crois que parti membe avec mes sababu doni malikona ibadon jangodo don dobe de l'antugo mo ko fendo famu alors que Aziz Minkera mo ba bi kononto et puis des personnes représentatives mo ba sugandi tende Aziz là moi j'ai assisté au niveau communal j'ai assisté au niveau des cercles j'ai assisté au niveau des régions j'ai assisté au niveau national donc ne yaye mo sugandi la chogomina de façon très claire très nette à parti politique kelente ne de la ka défilancer je continue ko minga mo ma Aziz la tey au parti de tey ni mo ko kaka mo mata amba tokoti o mo tey
a bɛɛ participera de A à Z mais minnu ma participer o ɲɛmaw de minnu donnen don minnu bɛ yen au niveau national tuma dɔ la dɔw kɔni banna la mais tous les partis politiques ont eu déjà parce que i b'a dɔn parti politique ninnu kun bɛ fonctionner cogo min na mɔgɔ hakilila ko de bɛ continuer o de banna o c'est pourquoi j'ai dit hali jɛkulu minnu bɛ kɛ u bɛ ka taa e yɛrɛ ma sigi fɔlɔ i ma baara foyi kɛ Mali la i ma foyi yira Mali la i bɛ fɛ ka min kɛ i bɛ ka jɛkulu sigi parce que dɔ tɔgɔ b'a la u bɛ taa ni Hasim tɔgɔ ye u bɛ taa ni X tɔgɔ ye ka taa fɛnw sigi mɔgɔ bɛ taa u fara ɲɔgɔn kan fana k'a fɔ ko an bɛ ka nin jɛkulu sigi aw yɛrɛ m'a fɔ mɔgɔ si ye aw bɛ fɛ ka baara min kɛ aw bɛ fɛ ka Mali yɛlɛma cogo min na aw bɛ fɛ ka baara min politique de don wa mun de don wa aw t'o fɔ mɔgɔ si ye. Tu vois, ça c'est la façon dont la politique travaille au Mali. C'est pourquoi les ANR ont demandé de revenir à 5 partis au maximum. Tendance dure. Un maximum, hein, peut-être même ça va. Ah oui, c'est pour te dire simplement que aujourd'hui, politique m'a fait parti qui ça va de doigt. Bon, n'a qu'à dire beaucoup de partis politiques te mal lablé. Mouna. Parce que parti politique est mouillé. Jamakulu. Min b'a fɔ ko le bɛ Mali taabolo kɛ tan pour que ka jama wɛrɛ sɔrɔ min b'a to a bɛ élection gagner minimum kɔni o ye élection communale ye après député ya après président ya ani fɛn wɛrɛw mais bi bi n'an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw t'a dɔn ko parti tɛ fo élection ka kɛ wallahi ni élection kɛra jɛlɛya la Assimi ninnu ni Choguel ninnu bɛ ka Mali ta cogo min na tan n'olu ɲɛsira mɔgɔ min ma dala ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka jɔ a kɔrɔ. Pourquoi Parce que jamana denw bɛ kununa k'a dɔn ko nunu c'est pas pour rien que mɔgɔ bɛ se ka kalo 7 embargo kun c'est pas que gɛlɛya bɛ mɔgɔ la d'ailleurs malien bɛ fo wallahi dɔw bɛ n'u ye dumuni kɛ siɲɛ 1 tile kɔnɔ u tɛ 2nan sɔrɔ mais a bɛɛ la u b'o kɔrɔ dɔn k'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ siri k'u ka hɔrɔnya di politique mɔgɔ ma tuguni ka t'u feere parce que u b'a dɔn ɲani kɔ ye hɛrɛ de o gɛrɛ tɛ bɔ woyɔ kɔ donc c'est pour dire simplement que tout le monde a accepté d'être résilient o résilience b'a mun yira bi bina a jateminɛ dɔrɔn parti ninnu bɛɛ bɛ ka ciw u bɛ ci mun na parce que delen bɛ mun na ka nɔrɔ mɔgɔ la c'est pour cela que élection communale ka kɛ après élection asana crescendo ka taa présidentielle ka kɛ a laban ye o nafa de ye nin ye o i ɲɛ b'a la politique mɔgɔw u bɛ ka nin kɛlɛ kɛ bi n'u dɛsɛra ka jɔ u b'a fɔ ko élection présidentielle de ka kɛ fɔlɔ parce que o la u bɛ taa u b'a fɔ jama bɛ ne bolo effectivement jama b'u bolo mais jama sugu jumɛn de b'i bolo e kɛra député ye san joli i bɛ taa wari di famille dɔ bɛ taa n'i ko ko mɔgɔ ka ba kelen ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ t'o vidéo ta ka taa yira Assimi na ko jama b'i bolo Assimi b'a fɔ jama b'i bolo kɛ mais o mɔgɔ ba kelen a visage bɛ taa kelen mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa i b'a sɔrɔ sur les 1000 personnes là 999 o fana bɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a la les mêmes visages les mêmes personnes les mêmes stratégies. Moi j'étais dans un truc, il va raconter mon parti bas nous, nous va faire parti bas. À mes démissions nous former. Bon, avec mon bidouri, avec mon tante, bon, et des présidents, avec mon tante, avec président. Bon, candidat mon nom ni candidat de bena. Bon, Amadou et de Beke, Djekoulou président. Ah non, il est candidat neuf. Bon, vraiment Djekoulou ben nebulu sont 50 personnes là, il est une dame. Il est à Wabissa ou à Mohamed. Ablaye, bon, et de Beke, ni candidat là, et des présidents. Abe mo kele wallahi billahi tallahi ne teka galontiga ayo ke nyono ibe na ubi ka wari mine o betla ka wari mi solo beta dama ayere de man ni a wari dum ni a sukuru dum pour que ka se ka la kalibi galonte imagine toi jusqu'où on est arrivé c'est à dire il y avait des entreprises même l'élection qui era droit c'est des entreprises o beta mo bodro ka jama bo bi se ka CICB failli donc abi ko jama bi bolo mais ni tara voter ba so ali carte ni na tubulere na docteur u chama ngon bala ka foko kalafili siga kon bula ka foko fanga tena adabiru dala yala o yende nyiniga kalafili ko kana mo si bo ajaka moi personnellement même je n'ai pas besoin que l'élection akabi pourquoi oui mais te faut la maliko la koy c'est vrai que ne nor lembe chogel parce que be barami ka kadini ne be asim la parce que be barami na kadini ne nor lembe Sadio Camara la be barami na kadini mais ça veut ne nyebe fin de la jamana yi ni a fɔ mɔgɔ ya bu énervé mais bɛɛ tɛ se k'a fɔ dɛ parce que ni y'a fɔ i tɛ balo ah non i tɛ balo parce que a bɛɛ bɛ nkalontigiw ni nɔrɔ na pour que mɔgɔ min bɛ baara kɛ a wɔsi la ka balo ni min ka di a b'a fɔ je te jure au nom de Dieu il faut prendre seulement kabini démocratie tile fo bi i y'a ye don jumɛn ko jamanadenw wulila ka kule fɛn dɔ la k'a dabila la ni wajibi tɛ an tɛ a banna dɔrɔn de an sera ka i bɛ ka wajibi o fana Mali bɛɛ de bɔra des millions mais jamanadenw n'u ko min ka man di ye bi dɔrɔn i b'a ye ninnu b'a bila n'u bɛ fɛn fɛn kɛ n'u y'a dɔn k'a man di jamanaden a tɛ kɛ est-ce que i ka kuma faamu et puis jamanadenw bɛ ka jɛ k'a fɔ ko karisaw taabolo Mali taabolo ka d'a ye nin ka d'a ye hali n'a bɛɛ b'o de fɔ la u ko ka di bɛɛ ye hali u jugu b'a dɔn bi k'u ko ka di Maliyɛnw ye mais n'i banna ka o bila ba la k'a fɔ ko tɛ tiɲɛ c'est que i tɛ Maliyɛnw bonya ou bien i tɛ ko dɔn ou bien i tɛ ko faamu
ou bien juga qui se blé ñetu bis la popularité de ces personnes là Assimi Nounou ni Tchadio Nounou ni Malik Diaw Nounou ni Moro Mounoumbe Kouma be fota les Ablaye Maïga et autres les Diop tout le monde là donc nous Imana Outoro Foyoro moi j'ai été dans beaucoup de villages ni donc on est il y a un monsieur politique mais mba toro tu fais ka toro fo pour que toro akana digala on aime beaucoup moi je suis contre la tradition, je suis contre ceux qui font la tradition. À ma raison, mais je connais la raison parce que le parti politique doit mon côté. Mais si je vais au village, ne te sais qu'à aller, ne te sais qu'à somo ka boakala, ne te sais. Parce que n'y a pas le rêve comment nous faisons mais ça. Ah, quoi que la bara ambolo de, quoi ma que bara de, na tu gon kangata. Mo fili sunkunde, mo c'est-à-dire qu'on ne refuse pas les personnes, mais on refuse les caractères. C'est-à-dire que ni jugo et vraiment horrible et comme de la mais le problème des Maliens aussi c'est qu'ils ne peuvent pas faire la repentance. Ou tu fais qu'à ou tu n'aimes ça donc quoi. Tellement ou kungolo furuna ou kungolo kumchambaya kumchebaya ka bubolo. Ou yere tu sais qu'on a droit qu'à yafa ni Maliens. Et de là que politique mo du de sigira ka fo antenne alala afilla malien ayake alakama ayafama nous ko yoke malien mo mi malien ne fa ni ya den fa ni ko alakama yafama banaw mais tu sais quoi pourquoi parce que kum baya de boula ils pensent qu'ils sont mieux. Comment est-ce que tout un peuple peut avoir une conscience au conscience be ka nyesi fen kelema ka fo ninkan e ba fokayi ke etade parce que e politique mo hakilla fo la ale be fendo malien te fendo donc ko état de haut de kay mais tu vois moi même aujourd'hui je ne ka malien ba mo belé ba boko do ne malien mima je ne sais pas qu'est-ce qu'on a publié ko amunu be boulevard fa malien mo do ko amunu be boulevard fa yana ka boulevard fa ke ay mo ta ka tana ya nord la yana ka foko ministre ka boda don ta porta ngama boni boulevard fa de degré ila ambe kele minke isigi ambe jiriso ni jiri de nana et rebe nan pousser de folo ba fo ki ka jiri tige o de be ka kew docteur bibi na munun be no ni u be to ko bo ka ira ka fo jamana tagabolo ko amawja ko sobe no e politique mo yala ferete se ga ke yasa ko lu gere wala sa jamana ga avancer bega ta dangu kelenga anga tien fo ñoko nous sommes 21 millions de Maliens il y a Bagboko il y a pas deux bancs présidentiels il y a pas un banc présidentiel il y a une chaise beti se ka fembe kessa ni ko ni fin M5 doron kele ka be ka place sur c'est pourquoi je dis anye kelen ke pour que Mali de ka yelema ne beaucoup moi je sais que mo be je prends de A à Z fona kere munu ka corner shogel na ñona mo si Mali ko kele ke ka temene ka selon mes capacités intellectuelles financières physiques et temporelles et du temps mo mi sa mugan ani duru be sa mugan ni jolike te fo la ka foko ni tat bolo may ibika na folo kala mobile sound bala moto sound bala ordinateur sound bala samara sound bala mo laja bala fembe ibe fembe ke ni yere faut que barak ma pharmacie tombé en faillite au moins 5 fois allez bi ibita laje pour rater ne fait consommer c'est pas une publicité je demande rien à personne ala ninga kele kama bon ni nana fo ko neni eka politique fa mu chugo ni fin chugo on ne peut pas être les mêmes embe barake pour ki ka ke député ou beka fendo un jour 2 jours mo ma se kali ka négocier ça ikaso ambi balo chuko do ibeta immeuble ça de 300 400 millions ibajo ça peut pas aller c'est atetemo donc le peuple voit tout le peuple comprend tout donc moi je voudrais même que fendo ka kemal labi quoi ils n'ont qu'à recruter asim nous shogel nous ka M5 mouvement baywele ka mouvement ton nous bewele ali cadre moko qu'ils prennent les jeunes parce que jeunes nous chamambe ou erreur la drogue ou fin de la ou c'est les enfants des anciens dignitaires et tout comme ça ou koubele ou kenyoka qui recense Mali politique fin ku ye baraba ke malla mi na justice la mebne justice la ou kata information kuna funi nyana maw nyini moka dans tous les pays du monde là quand tu n'as pas une bonne information tu sais ka baraka bon c'est vrai que au clé une fait la loi d'obéir sur l'enrichissement illicite ou loi assemblée de au clé que pour loi kadabla du temps de Mohamed Ali Bathily donc au loi il be mou fodé que il essaie de recenser les richesses des gens car ça beaucoup so nani be ebulo ya soro chugoti car ça ni fembe bulo bon nous ya soro fana o baraka gele
au moins sous cas recensé ka don ni sobe ni avec carte tokola avec ni carte tokola ni fin be ni na folo be avec ni carte tokola avec ni carte tokola et qu'on essaie de voir exactement comprendre et puis ça c'est un nouveau un autre recensement c'est de voir dans toutes les administrations fonctionnaires min tokobe hali armée kono de il y a des fictifs partout ou ka be recensé c'est-à-dire baraka que de façon très méthodique très intellectuelle et très très organisée ka information base de données ta quoi sur tous les domaines corruption ko be yala et logistique ko be yala et comment on appelle ça le truc domanial là be yala donc maintenant nos barakera ou ko be recensé ka barake na ibena yesi sa munde benake mogo yera ko tu as travaillé au niveau de l'État dans telle fonction pendant telle année mais les richesses bien bolo ça s'évalue à dizaines de milliards c'est qui gabar c'est ka dimasa il fait de kakono on te demande de justifier si tu ne justifies pas nous t'amène de voir munkia et il est mort mon formé il ka fait parce que dobe ta nous de ka tout kalambali wari suene on prend on recense tout nous bemi halu buka barala enlever les sur les postes décisifs c'est-à-dire poste munu ah oui munu be stratégique comment faut munu be contrôle ba ko comment faut munu be non maké là-bas même les peuples là-bas c'est parce que peuple majorité munu administration kono tous les fonctionnaires maliens c'est à peu près 113 115 000 maliens moko ba temps ani duru e ba keme ani ba tan duru ba keme ni tan duru ba keme ni muga maximum mais mali na folo bebe nyesul dem ko salaire ou ka entretien ou ka retraite malien to manga ni mali waria kakana ni mali wari ni mali anga sanu fere la abora nga dugu kolo la mo munte baralo lu do tek manga mo do na so bo munte fonction publique là normalement dans tous les pays du monde là, le partage des richesses là obeketeo now tu fais partage des richesses qui a moyen la condition de vie là dignement courant siranyuma fin dokotoro nyuma là au moins ils savent que voilà fin de bekak mais ni cité na folo bekak des fonctionnaires de Rome c'est pas normal ne mais comment on fait avec des fonctionnaires là avec des mochal mais la vérité c'est ça et puis il y a une autre chose aujourd'hui c'est des partis d'obé là des partis tokofono ademay ou dugu kolo de gelea ko dugu ka dugu kolo ke ndafolo nyini yoré ka dugu kolo ke oui ils ont fait le marchandage de la chose comment on appelle ça le foncier ils ont trop travaillé leur mère et autres là où est foncier que où est tension de la foncier là parce que dugu kolo ko kera fo forote wula kono nanda be où dugu kolo faire fambe c'est très simple il y a Sankara a fait un truc toutes les personnes qui sont en location d'où quel bolo d'où flavi bolo état ba bé recensé comme né mon faut jeune nous ça on essaie de savoir qui quel besoin appartient à qui on recense tout et l'état aujourd'hui a le prix du mètre carré état ka prix ou ka appliquer donc ni a une valeur locative il veut boutique de là c'est ça moi là où je suis je prends ma pharmacie je suis à 300 et quelques mille combien de mille de loyer imagine toi c'est pas que je suis contre mon locataire à 40 ans mais imagine toi à 30 000 là de toute la façon il y a un investissement qui pendant 10 ans 15 ans il bala investissement wari dono donc ou ka valeur locative digi on casse à 90% ka bola 10% ka toy ni o ke sankele chanfla je te jure mo cité gri dugu kolo ka ambe dugu kolo seneta soro ambe fembe soro lula du Brésil pourquoi il est revenu parce que il a exproprié wakati ba no fait voilà, donc il a mis 20 millions de Brésil à uke war tugu na folo tugu pourquoi parce que dugu kolo munu minana war tugu fe ani Yoruba munu minna aya bemine ka bedi fantawma ku bla kono ka bara wari munu soro la ka tla mo nyoko ka bara sugu do keko là où il faut vendre des grands immeubles nous bon faire là où il faut donner dans le marché en tout cas il faut que l'état revienne sur beaucoup de choses nous na nyoko na bala ko kosobe docteur alay bokum oriba ambolo koro bi wuladaina docteur wakati ba no fait wakati surara khaba journée muni a famo ko souveraineté retrouvée docteur a kuma chara kosobe mado ya ira ka foko souveraineté ko ni we wale sa ni jamana ba yereta ko ni a jatemne Mali économiquement faut ka c'est sécuritairement iba ka fo gele aba nga jamana kono ko mune la ina fo ni 14 janvier me fêté 14 janvier fêté pour une raison très simple d'accord nya damaro wakati ba no fait 14 janvier donc malien hake min bora ka fo kuma jeni sanction min kera ka boka fo kubu ka autorité ko ka jow joro la ou kana son faut pas que le malien les maliens ya horo ya ira fana parce que ils ont pu tenir 7 mois au moins ou d'autres pays qui ne vont pas tenir une semaine malien million tiaman de bora fambe o nyogon boli kabini mali kera mali amake folo kabini indépendance ou avant indépendance ou après ou mo sima dele ko boli ke et ce 14 là ou ko souveraineté retrouver mbuna parce que nga souveraineté qu'on perdra tchugo dolaw
Dans un pays où il faut que je serai intraitable, il y a une élection qui est le 28 juillet 2013 à Kerafana, Hollande au fond. Président il a fait que arme sande ou tato ne ka sande. Am fait que ninkede ou tu fais ne ka kede. Asimi ya fo ou ka avion ou ka mogo be ku faga ku be avion kele mi mbu bolo ka wili kata kwa yi fuka autorisation soro. Donc souveraineté retrouvée contre do. Donc bi ni bébé. Et le 14 il faut que Moroka fin de femme Bora parce qu'il voulait sortir. C'est vrai qu'on y a organisé. Un groupe Tchaman a organisé. Oui, tiens. Mais Malien, bon de Kunkadouyo. Beyanganiata, Beyangania Sirikafo, Ninkelen qu'on lambe boka, ira Kunga Jabana Kadine. Donc Moroya Boli qui a yon timine, comme Mali Kunawolo, qu'Afrique be Kunawolo ni Boli, au tim, pour qu'Akatou fasse de histoire là. Donc à d'autres histoires là, humain, vous avez trouvé, journée retrouvée, retrouver. Mais moi je préfère même désormais, comme en 20 janvier Madia, au cas que semaine de la souveraineté retrouvée désormais. Donc avec dame depuis le 14 jusqu'au 20. Non, tu crois pas de la IRDB, non, on va relayer. Au lieu qu'à faire fête fly le 14 et le 20, au cas que semaine de la journée, au Corona, et puis cette année ils n'ont pas voulu Djamaka Bo, au des cadeaux, école nous fait là pour cadeau démissionner. Parce que chaque peuple a besoin de repères, chaque peuple a besoin de dates historiques. 20 janvier Mbekafo, 20 janvier Ngoa Fora Dronko, armée française, déclaration de Karakoka Bo. Et pourtant, à Kara 22 septembre Fana. C'est pratiquement c'est la déclaration seulement. Sinon Malika indépendance c'est béba donc. Donc c'est pour te dire que fin chama be faut date de Bemara. Mais la réalité c'est-à-dire chaque date a besoin d'être 14 janvier tout manga perdu. Nous m'a fort. Ni mo mi a fini na ba fo benya na au débatteur ou be ayota ka ni keleni me ala aketo. Ni politicien ou politicien qui m'a ko je ne retrouver te fengé da ibanje nga be parti politique mina. Ibanje nga ka fo aleni ala chenal de kuyeni jama hake bo. Attaque histoire qu'on a partie histoire qu'on a wawak aba maraw o date kelen qu'on a beaucoup référencé donc o kelen ko sobe docteur alay bokum jamugan sera kunche rola iga kuma o se ke juma kunche kuma e ka au remercier na jaranye et puis au mala nebe mala au ma ode ato nena na ka plateau sinon vraiment c'est gene bardo docteur ami fu jamana in kama ko sobe mo munumbe baranyumana mali kanga doye. Je vais faire une chose aujourd'hui que je n'ai pas l'habitude de faire. Amadou Diallo Minta Yayoy. Ça fait combien d'années journal Tikantigi de do. Abe bara la kunafoni nyuman dila. Abe bara la bara professionnel dila. Mais allez na nyogon chama wera bi. Pourquoi l'état ta au mineka ou ke institution sugu do ebi. Au ka diabara nunumbe munje malien. Wallahi télévision ba num taji. Docteur Aoun mais moi je le dis partout ne pas quand on a été il y avait des gens de la presse mais le premier ministre n'a mission que drabe ani mo munu nana abe jekul abe réunion do ke ka funya na bon ninde be ay na ni kama ninde an ko ben donc à quel ko ke do yene sal kono ati ko nete journaliste ko ne ka bo ale ta donné fara dunga bara e moyen fana ka ulu fara ka to ko defo ko mene kumata ayre ni sala ko no ko elle me château c'est une femme ko no kale kumbe ka netiti de ngono aw mali awte abe do ko lawte min dondro ne do be bara min ke pour que journalisme aw abe bara minata mo ko munumbe kelen fenna ala ne ba do ba fo mo ko ne mi ko me nyoko soro ba fu nyana ne ministre nyoko ko sobe men ne mi nyoko ko no e chugele ba fa en aba se ko ke fana hali ni abe kololo soro la parce que na ale fana le fait que abe information de journalisme ou be matière soro ils comprennent dans quoi ils sont au fana kelen do alema problème parce que mo hakilla ka be warde di mo ma ado era fora ko ne be wardi abe wardi ne ka di afora ko ni ko 50 millions dirama ne ka di se ko tungarama afora ko ne be activiste sara chogel to la wallahi men kali galon fi simplement le monsieur il a séduit tout le monde parce que ou be bara mina ba expliquer ko nyana il leur donne la matière ou be ya bonya parce que malien de do mali kadouye tabolo kadouye bon wo hakilla. Il y a même, je ne cite pas des gens qui appellent des journalistes, millions quel est millions quel dima, millions flamines, millions flamines. Et puis dans les mouvements, il y a des mouvements où nous me faisons la quoi, à Doboke. Vraiment, c'est pas la peine quoi. Donc, le fait qu'il a réuni tous les activistes au Sirayoula, comme Malibe Baraminaka, autorité Baraminaka, ou Baraminaka, c'est eux, c'est que tout gara nous les activistes, vous comme eux, Abe Baraminaka, Wallahi, au de Mali Joa 5 ans, c'est pas les grands médias. Les grands médias, ils sont aussi en train de changer, ils sont en train de faire un bon boulot, mais Aouka Barado, et l'État doit institutionnaliser cette effort-là. Quand on est dans un statut particulier, quand on entretient le Burkina Bekakeo, Burkina Damena, au-delà Burkina Fembeka Marcho. Le monsieur qui dirigeait tout ça, il avait demandé 25 personnes. Autorité à 50. N'a figuré à Assimino Kalame.
kosɛbɛ docteur an b'i fo kosɛbɛ i ka nali la i sɛgɛnnen no ka na an ka wele jaabi a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo dante foli mun na nin bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na n'o ye politiki kɛnɛ tɛnɛn o tɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan 18h 19h ka se ka aw kunnafoni ka se ka kumakan lase aw ma jamana kunkanko kibaruyaw la a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ